ye juillet kalo tile 14 san 2023. Aw bisimila ye Mali kunnafoni jabarani ka bamanankan kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka état major général ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoni di kɛ, kunnafoni min yɛrɛ kɔnɔna na ni an ka fanga tigilamɔgɔ u yɛrɛ tigɛ da banbagaci mɔgɔ 22 kan. O kɔfɛ u yɛrɛ fɛnɛ tilala tuguni k'u bolofɛn minɛnw ani u ka kɛlɛkɛfɛnw u sera ka damadɔ sɔrɔ olu yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na. An m'aw ladɔnniya k'a fɔ biennale min ni o yɛrɛ bɛ ka kɛ Mɔptikaw fɛ yen nɔ, olu kɔni u ka ɲɔgɔn ye a kɔni kɛla kuma caman kan, i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ o ye sinankunya ye ani kulonkɛ ɲɔgɔnya. Ɲɔgɔn ye fɛnɛ bolila fɛnba wɛrɛ kan, o de ye k'an ka laadalafɛnw k'olu don da la. Fédération des organisations de résistance civile min yɛrɛ ni ale kɔni bɛ Gawo, olu yɛrɛ kɔni bɔra arabadon juillet kalo tile 12 kɔnɔna na ka dusumakasi ni tasibila kɛ ka sabu kɛ u bɔnɛna u ka mɔgɔ minnu na, u bɔnɛna u ka maa damadɔ la juillet kalo tile 16 san 2016 kɔnɔna na. Tasibila in yɛrɛ kunba yɛrɛ kɔni kɛla min ye, o de ye kuranɛkalan ye. An bɛ taa Kita kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛrɛnna kɔ, an ka sifinnaka dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna nin na ka sabu kɛ ale n'a tɔɲɔgɔnninw olu kɔni kun tɛla kulonkɛ la kɔ in na. Dugudenw yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ kɔ in san o san denmisɛnnin dɔw o kɔni bɛ to a la. An bɛ Ala deli badabada nɛɛma Ala k'o d'an ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Juillet kalo tile 14 san 2023 kɔnɔna na, Faransibaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka défilé ba kɛ, défilé min yɛrɛ ni a kɔni kɛla Champs-Élysées kɔnɔna na, ni u yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔ kun bɛ yen nɔ Emmanuel Macron, ko olu yɛrɛ kɔni to nin défilé yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Tɛgɛrɛfɔkanw olu yɛrɛ kɔni cayala kɛnɛ in kan ani filefiyɛkanw, mankan dɔw yɛrɛ bɔla, mankan min yɛrɛ ni a kɔnɔna na u b'a la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ka fanga bila. An bɛ to halisa Faransi défilé min ni ale yɛrɛ kɔni kɛla Faransi sɔgɔmada in na, a minɛ o kɔni tala k'a di Inde minisiri ɲɛmɔgɔ ma min yɛrɛ ne ale tɔgɔ ye ko Narendra Modi. Tagali o kɔni bɛ ka nisɔndiya ale ma ka sabu kɛ ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kumaɲɔgɔnya k'o ɲini ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye, kumaɲɔgɔnya min ni o yɛrɛ bɛ boli Inde yɛrɛ olu yɛrɛ ka pankuru kow kan. Ni ne tun bɛ dansigili kɛ bi kunnafoni na, aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.